ani sene auka jamu mandi o kenaka ni o faso jo kenai sokma dolo o ta o flana baro kenedu kuna fondi o kenedu nyam blastrali o kenedu ni ansigilenya anye laiduta awie kafo kuma kan ni o betalike anga jamana kuntigi folola akayafa ama ni o Modibo Keita mi ni ayaka nyana maya beke ka baraka jamana wai ka baraka jamana kono deunye ka baraka farafinaye ka baraka farafin deunye dakunya kelena farafinya ere bise ka sangoro ta chugomena farafin bise ka ere soro chugomena o Modibo Keita o mi no na naka na antanya ne kofe anye anwa sado kuma kan munu naka la memba ukulu hakilla jigin ka fasola di umbela jele fana son hakilla o men kan munu be ambulo no e kuma kan wunye amena kana don doni ka ulu de dalamene kenen kanana ka baro in lase awma barabokum ale jago kela ya sigilembe bamako suguba kono amba fo ka wale madon dauda tegete ale ankon baraina amba le fena fo ka wale madon danta fo limina be amena kana Modibo Keita kala selemi dalamene wala seli onana kana ke ka beni sambakele keme kononto biduru ani kononto okungo dibi kalo no o san kalo nani nai otle folodo ni anko ma France kana ko le 1er avril 1959 Modibo Keita ayela seli nke rojme ayake Senegal jamanaka Senegal afanjumendo ukafaba kona ni we Dakari anana masoro monfe we wasade munu ni ulube franykon kan kulu kofo Fédération du Mali ka o konona kofo o wasade uluka lajeba o senfe o laje senfe ni Modibo Keita yi alena naka na nyanatomo ka ke Fédération du Mali o nyamugo bay ona na kana ke nyafa we na chugo mina samba kele keme kononto biduru ni kononto okungo debi kalu no yi sankalo nani na otle foloi ola antena ako kabira da girindala Mamadou Fofana Kadafi ambeta e fanfelala angata. Monsieur le Président, mbalmake nyamugo Monsieur le représentant de l'Assemblée fédérale, Frangonka wasablo mimbe oluka no na bla munu be kene kanya en vertu de l'article 6 de la Constitution du Mali, kakeni Mali saria sumba o saria kese woro nai le bureau de l'Assemblée wasablo sebenda ni uye abiroi m'a fait l'honneur de me désigner oye bunya dane kan kane nyana tomo pour la présidence du gouvernement. walsa kake fanga nyamugoi Je l'en remercie mbe afo ola et il m'est agréable de me présenter aujourd'hui devant l'Assemblée ajaranye bisogmada ina kana nyera jira wasablo mugo nyakoro pour une déclaration d'intention. walsa ngania mimbe na kuntlina mimbe na kana ola selike ko dajira jamala Les événements des dernières semaines, kewale munu kekera ka danyugon kan dua kumtemene unkono le cadre dans lequel doit évoluer le gouvernement, hukum mimbe ni fanga kanka barake ukono les perspectives dans lesquelles se projettera son action, hakilna munu be ni fanga ka kewale ubena ke kadun ukono nana commandent les intentions que je présente à votre appréciation wa ongania nunu ulubena kana dajira aula tugomina auka son walma auka ban kono nana et qui, sans ignorer les questions économiques, sociales et culturelles, wa kisa munu fana be ni ubeta like loni ko ula fokana anyasin soro ko uma o ko fana ulu sembe ala sont surtout dominés par les problèmes politiques. wa o kisa munu ko falen flawe ulu famba politique ko gelea de be o kono nana Aussi, kafara okan est cette dernière partie que je vais tout d'abord exposer. o yoro laba min flawe akadinye folo kanda dola ka wala ni ke kanyasin oma L'article 76 de la Constitution du 5 octobre 1958 stipule sariya kese bi wulombla ani worona min be talike sariya sumba min tara ka beni san bakele keme kononto biduru ani woro o komite kalo ni o ye san kalo tanai o tle durunan dun o b'a fɔ ko les territoires d'outre-mer dugukolo jamana minnu bɛ kɔgɔji kɔfɛ doivent garder leur statut au sein de la République. olu sigi kan ye min ye o ka kan ka to u bolo jamana kɔnɔ Ils en manifestent la volonté o bɛ se ka u ka ŋaniyaw ka olu jira k'u da kɛnɛ kan par délibération de leur assemblée territoriale. o bɛ kɛ u ka dugukolo u ka jamanaw o wasabilenw olu ka latigɛliw olu fɛ Prise dans le délai prévu au premier alinéa de l'article 91, o bɛ latigɛ wagati kɔnɔna na wagati min danna sigilen don sariya kisɛ 91 na o sariya sira fɔlɔ ils deviennent soit département d'outre-mer de la République, o bɛ sɔrɔ o la ka kɛ bolofara ye bolofara min ni o bɛ jamanaw kofɔ jamana minnu ye kɔgɔji kɔfɛ jamanaw ye soit groupés ou non entre eux, walima a bɛ se ka kɛ fana u yɛrɛ damaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye étant membres de la communauté.
ka taa sɔrɔ u ye kulu in u jamana tɔnden dɔw ye. Cet article a été rédigé Ni sariya kisɛ in sɛbɛnna pour satisfaire la volonté d'unification des Africains. walisa ŋaniya min tun bɛ farafindenw na min bɛ tali kɛ kelenya ko la ka se ka o ŋaniyaw ka u lawasa. Instruit par les tristes exemples des pays de l'Amérique centrale et latine, minnu ni olu nana sɔrɔ ɲɛjirala minnu ni o bɛ lamriki jamana cɛmancɛ yan fanfɛ bolo ani awurudugu yan fanfɛ bolo kofɔ. des pays arabes du Moyen-Orient, arabu jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ kɔrɛ yan fanfɛ bolo fɛ larabugun kan morcelés, ni olu bɛɛ lajɛlen farafaralen kun don ka bɔ ɲɔgɔn na. incapables de se créer une économie nationale stable, relativement libre, minnu ni olu dɛsɛlen kun don ka se ka sɔrɔbolo sigi sen kan sɔrɔbolo min ni o basigilen kun don min ni a kana bilalen bɛ cogo dɔ la walima cogo dɔ wɛrɛ la. et qui sont, par la rivalité des grandes puissances, olu minnu bɛ ka kɛɲɛ ni jamana setigiw olu ka fadenya sababu ye. le théâtre permanent de révolte et de coup d'État. ni o jamanaw ye murutiliw ani kudetaw ni o ye fangalabinw olu kɛyɔrɔw ye. Après le référendum du 28 septembre 1958, kandili ni an ko ma ko référendum o tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye san 1956 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 tile 28 don ye. les hommes politiques africains farafina politiki ɲɛmɔgɔw qui ont opté pour la communauté des États autonomes ni olu ye sugantili kɛ ka ɲɛsin kulu ma kulu min bɛ jamanaw kofɔ jamana minnu b'u ka kow ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye. se sont trouvés divisés a nana ye ko olu farafarala. dès que s'est précisé le sens véritable de leur vote. o cogo de la perepere-latigɛli jɛli kɛra ka a ɲɛsin kɔrɔ jɔnjɔn min tun bɛ u ka sugantili la. Certains estimant dɔw bɛ yen olu y'a jateminɛ ko que la communauté est une fin en soi, ko kulu in kɔni o ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ de kun ye. trouve tout à fait normal olu kɔni y'a ye ko a bɛnnen don a cogo bɛɛ lajɛlen na. que les États conservent et développent leur autonomie, ko jamanaw ka yɛrɛtali cogo o ka to u bolo wa u ka o la yiriwa fana. autour de la France, ka o kɛ faransi fɛ. celle-ci devenant le centre de gravité. o cogo la sa faransi fɛn bɛɛ de tun bɛ munumunu ka ale koli fɛn bɛɛ de tun bɛ kɛ ale ka lahɔrɔmɛ kɔnɔ. D'autres considèrent que la communauté est une étape dɔw y'a jateminɛ k'a fɔ kulu min kofɔlen filɛ nin ye sendaɲɛ dɔ de ye. qui doit permettre le regroupement des États autonomes n'o bɛ kɛ sababu ye jamana minnu ni olu b'u ka kow ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye olu ka fara ɲɔgɔn kan. et leur évolution vers la construction d'un grand État africain, d'une grande nation africaine. wa olu yiriwali ani o tali ɲɛ o bɛ don hakilina min kɔnɔna na ka mantonba dɔ ni o ye nation ye ka o jɔ farafina tɔgɔ la. Les communautaires sans perspective évolutive maa minnu bɛ yen ko olu tun bɛ kuluko la ka taa sɔrɔ kuntilenna jɔnjɔn tun tɛ u la min bɛ yiriwali ko fɔ. se sont ingéniés à discréditer aussi bien en France qu'en Afrique olu kɔni ma u ka baara kɛ dɔ wɛrɛ ye fo ka mankutucɛnw baaraw ka olu kɛ faransi ani fana farafina. l'idée de la fédération de la communauté africaine. o mankutucɛn taara an'o lagosiliw taara ka a ɲɛsi hakilina ma hakilina minnu bɛ fédération ko kofɔ ni o ye fara ɲɔgɔn kan ye min bɛ tali kɛ farafina u ka kulu la. Devant cette offensive savamment organisée et puissamment soutenue, ka kɛɲɛ ni o kɛwale jugubaw o yeli ye min ni a labɛnna a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a senkɔrɔma tintin ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. les fédéralistes se sont réunis à Bamako maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan kuluko la n'o ye fédération ko ye olu nana fara ɲɔgɔn kan Bamako. les 29 et 30 décembre 1958. o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1956 o kɔlenkɔlen kalo ni o ye san kalo 12 ye o tile 29 ka na bila a tile 30 na. et ont décidé la création d'une fédération primaire des anciens États de la Ouest. olu sɔrɔla o la ka a latigɛ ko ka fédération kunfɔlɔ dɔ ko ka o sigi sen kan. o nana ka na kɛ le Sénégal, Sénégal jamana, le Soudan, Soudan jamana, la Haute-Volta et le Dahomey, Haute-Volta jamana ani Dahomey jamana. par la voix des chefs de gouvernement ou de leurs délégués, u ka fanga ɲɛmɔgɔw olu tɔgɔ la walima cidenw olu tɔgɔ la. ont apporté leur adhésion au principe de cette création. olu kɔni nana ni u ka yamaruya ye ko u jɛnnen don ni a ye ko kulu in ka sigi sen kan kulu in ka ladan. C'est pour donner corps à cet engagement. walisa o layidu min talen filɛ o ye k'o lankɛnɛmaya k'o kɛ fɛn ye min bɛ ye bɛɛ fɛ. Ce fut organisé à Dakar lajɛ dɔ nana ka na sigi sen kan Dakar. la conférence historique du 17 janvier 1959. o nana ka na kɛ lajɛba ye lajɛba min n'o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1959
o binawlen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ o tile 10 ani 7 don ye. Où les constituants des 4 États ont fait le serment de défendre la fédération créée, le Mali. O min senfɛ minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye jamana 4 ninnu kɔnɔmɔgɔw ye walima a cidenw ye, olu ye u kali ka u siɲɛ k'a fɔ ko fédération min sigilen filɛ ni sen kan ko olu n'a lafasa ni o ye Mali fédération ye. Et de réaliser l'unité politique. Ani fana k'u na kelenya waleya politique ko na sira fɛ. Support indispensable de l'unité africaine. O ye fɛn ye fɛn min ni farafina ka kelenya tɛ se ka kɛ min kɔ. La Haute-Volta a ratifié la constitution du Mali. Haute-Volta ale y'i bolo nɔ bila Mali ka sariya sunba la. Mais a ensuite adopté une constitution locale rejetant le principe de son adhésion à la fédération. O togo la fɛnɛ sɔn kɛra a ma. Sigida sariya sunba o min ni o nana kana ban tagabolo ma, tagabolo min ni o bɛ doni ko fɔ ka ɲɛsin fédération ma. Quant au Dahomey, ka a ɲɛsin Dahomey ma, il n'a même pas ratifié la constitution fédérale. A ma bolo nɔ bila sariya sunba yɛrɛ la min bɛ fara ɲɔgɔn kan kulu in ko fɔ ni o ye fédération ye. Vous connaissez les raisons profondes. Aw bɛ o sababuya jɔnjɔn kɔnɔ dumanbaw dɔn. De ces revirements spectaculaires. O balaka wuli min filɛ o ye, o balaka fara min filɛ o ye. Pour que je ne m'attarde pas à vous les détailler. Ne kɔni tɛna na wagati tiɲɛ k'a fɔ ko n bɛ don o dogodogo ɲɛw la ko k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Mais le Soudan et le Sénégal. Nka Sudan kɔni o ni Sénégal. Sont demeurés fidèles à leur serment. Olu kɔni tora kantigiya la ka ɲɛsin u ka layidu ma, ka ɲɛsin u ka kalikan ma. Et aux élections législatives des 8 et 22 mars. Ani wasaden kalata minnu ni olu nana kana kɛ ka bɛn ni Taraba kalo n'an ko ma san kalo 3nan o tile 8nan ani o tile 22nan don. Donnait aux fédéralistes une victoire écrasante. O kɛra sababu ye ka sebaya di mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu n'olu tun bɛ fédération ko la, sebaya min ni a kɛra sangalamaci dan bɛɛ lajɛlen. La conférence du 24 mars créait un support politique au Mali. Lajɛ min n'o nana kana kɛ Taraba kalo tile 29nan na, o nana kɛ sababu ye ka kɛnɛ ka o dayɛlɛ politiki ko sira fɛ Mali la. Le parti de la fédération africaine. Ko o bange tɔn min ni o tɔgɔ ye ko parti min bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ farafina. Et convoquait pour le 4 courant l'Assemblée législative fédérale. Wa a tun bɛ welekan bila ka a lase wasabulo ma, wasabulo min bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ ka a ɲɛsin ni jamana 4 ninnu ma. Le Mali est né. Mali bangena. Il a donné son adhésion à la communauté. A ye a ka yamaruya di kulu in ma ni o ye communauté ye. Il proclame sa confiance. A bɛ a ka danaya o welewele da k'o jira bɛɛ la. Au prestigieux général de Gaulle, d'une grande loyauté et d'une rare faculté de compréhension des problèmes humains. Le Mali s'installe. Gɛlɛyaw caman olu tɛmɛnen kɔfɛ, fadenya caman olu tɛmɛnen kɔfɛ, ani nɔgɔya da belebele ka a ɲɛsin gɛlɛyaw olu faamuyali ma, gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ Mali la. Mali bɛ sigi. Il a jeté de l'Est. Cet allègement ramène le Mali aux limites du Sénégal et du Soudan. O nɔgɔya da min kɛlen filɛ o ye, o bɛ kɛ sababu ye ka na ni Mali ye kundama la, kundama min ni o bɛ Sudan ani Sénégal ko fɔ. Où l'unité politique consacrée et l'action des gouvernements permettront une accélération du processus de l'évolution de notre fédération. K'a kɛ kulu ye politiki ko sira fɛ min kɛrɛnkɛrɛnnen don, ani fanga ka kɛwale. O bɛna kɛ sababu ye ka teliyali ka o don baaraw la, baara minnu bɛ tali kɛ an ka fédération o la yiriwali la o tali la ɲɛ. Vers l'affirmation de sa personnalité. Ka a ɲɛsin a ka yɛrɛya o jirali ma. De sa souveraineté nationale. A n'a ka yɛrɛ kuntigiya jamana kɔnɔ. Cela s'impose d'autant plus. O ye fɛn ye min bɛ wajibiya kosɛbɛ. De la communauté qui était un acte de foi. Ka d'a kan kulu in o kɔni tun ye limaniya o kɛwale de ye. S'oriente vers une solution de rechange de la défunte Union française. O ka i ɲɛsin fɛlɛw olu ma, ka makangani kɛ ka a ɲɛsin fara ɲɔgɔn kan ma ni Faransi ye. À l'article 1er de la Constitution du 5 octobre. O bɛ sɔrɔ sariyakisɛ fɔlɔ la min bɛ tali kɛ sariya sunba la, sariya sunba min taara comité kalo n'o ye san kalo 10 tile 5nan ye. Il est cependant stipulé la République et les peuples des territoires d'outre-mer qui, par un acte de libre détermination. Bolodɔ in o bilalen kɛrɛfɛ. Jamana ani marabolo minnu ni olu tun bɛ kɔgɔji kɔfɛ. Kɛwale fɛ, kɛwale min ni o bɛ ko latigɛli ko fɔ kanabila kɔnɔ. Adopte la présente constitution, institue une communauté. Olu bɛ jɛnni ni sariya sunba in ye ko ka kulu sigi n'o ye communauté ye. La communauté est fondée sur l'égalité. O kulu n'o ye communauté ye o sigira
a sigilen do dama kenya kan. Et la solidarité des peuples qui la composent. Ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔdenw minnu ni olu b'a kɔnɔ. Or, k'a sɔrɔ certaines décisions du Conseil exécutif latigɛ dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ bɔ ɲɛmɔgɔyaso la. situent la République française comme si elle n'était pas membre de la communauté. O bɛ Faransi jamana jate minɛ k'a kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ ye kulu in o tɔnden dɔ ye. Nous comprenons fort bien An bɛ o faamu a cogo la. les susceptibilités et la résistance de la France à faire sa personnalité au profit de la communauté à se fondre en elle. Ne faudrait-il pas, dans ces conditions, donner à la communauté un contenu plus dynamique, un transfert de compétences tel qu'il est prévu au dernier alinéa de l'article 78 de la Constitution? Faransi ka kolo gɛlɛyali cogo bɛɛ lajɛlen na k'a ka yɛrɛya jira ka o ɲɛsin an ka kulu ma n'o ye communauté ye. O bɛ o cogo dɔn. Yala a t'a dɔn ko kulu min filɛ nin ye ka se ka kuntilenna di a ma, kuntilenna min bɛ se ka a la ɲɛnamaya, ka se ka dɔ di a ka fangaw la kulu in ma. O min kofɔlen don sariya sira laban na sariyakisɛ 78 na min bɛ tali kɛ sariya sunba in na. Permettrait une évolution de l'État autonome en État souverain, la communauté devenant ainsi une confédération multinationale. O bɛna kɛ sababu ye o la. O jamana minnu ni olu bɛ u ka ko ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye, olu ka se ka yɛlɛmɛ ka kɛ jamanaw ye minnu ka kuntigiya b'u yɛrɛ bolo. Communauté ni o ye kulu ye, a bɛna kɛ o la sisan. A bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan kuluba ye min bɛ jamana camanw ka olu kofɔ. C'est à cette tâche que mon gouvernement va s'atteler. O baara min filɛ o ye, an ka fangaw de ka kan ka u ɲɛsin o ma. Certes, Tiɲɛ don. nous n'ignorons pas les difficultés à vaincre, A ko tɛna kɛ gɛlɛyaw kɔ, mais nous nourrissons l'espoir nka jigiyaw bɛ an fɛ. qu'avec le temps, Ka kɛɲɛ ni wagati ye. la France, qui est l'une des rares puissances Faransi min ni ale ye jamana min ni a fanga ka bon. à ne pas pratiquer dans les pays souverains une politique de prestige, A kana na politiki sira k'olu boli jamanaw kan, jamana minnu ka yɛrɛ kuntigiya bɛ u bolo, o jamanaw kana na a kana na taa a ka makama ka o fɛnsɛn o jamanaw kunna. nous comprendra et nous aidera. La Fédération du Mali est une entité et elle ne saurait l'ignorer. Ana o faamuya ani o na kɛ a cogo la. Mali ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni o ye fédération ye, o ye a ta damana kulu ye. Maa si tɛ yen k'a fɔ ko min t'o dɔn. Malgré les affirmations pessimistes sur sa durée, elle sera, de par son dynamisme et son rayonnement, Hali k'a sɔrɔ an ye fɛn minnu fɔ ni olu tɛ jigiya kumaw ye. A n'a kɛ ka kɛɲɛ ni a walawala cogo ye ani ka kɛɲɛ ni a galabu cogo ye. un pôle d'attraction A n'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛ mɔgɔw sama. en Afrique occidentale d'expression française. Farafinna o tile bi an fan fɛ bolo fɛ faransikan bɛ fɔ yɔrɔ min na. La France pourrait-elle agir à contre-courant du raffermissement et de l'expansion de son influence? Yala Faransi a bɛna ka na baaraw ka olu kɛ baara minnu ni o bɛ kɛ sababu ye a yɛrɛ ka ko walankatani ka se ka o bali ani a ka makama walankatani ka se ka o bali wa. Au moment où d'autres puissances d'Europe et d'Asie s'emploient activement à faire la leur, Tuma min na ni jamana setigi wɛrɛw minnu bɛ Europe jamana kofɔ ani minnu bɛ Asie jamana kofɔ, olu bɛ ka u seko damajira bɛɛ kɛ walasa u ka makama ani u ka dawla u bɛ se ka walankata cogo min na. je ne le pense pas, Ne ma da la ko mais il faut aller vite, nka o n'a ta o ta an kan ka teliya ka taa ɲɛfɛ. car des événements se succèdent à une cadence telle qu'ils submergent ceux qui veulent les ignorer. Ka da kan kow bɛ ka da ɲɔgɔn kan ni teliya sugu min ye, janto yɛrɛ la o de ɲɔgɔn tɛ. Nos rapports avec la République française ainsi projetés dans l'avenir, Ani Faransi ka jɛɲɔgɔnya wagati surun walima wagati nataw kɔnɔna na. ceux à établir avec les États voisins, O bɛna kɛ tagabolo ye min bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kofɔ. le seront sous le signe de l'efficacité. O na kɛ kologɛlɛyali de tamasiyɛn kɔnɔ. C'est dire qu'ils s'inscriront dans le sens de notre option immédiate, O kɔrɔ ye k'a fɔ ko an ye yɔrɔnin kelen jɔsen min ta k'o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka ɲɛsin o de ma. c'est-à-dire l'unité africaine. O ye farafinna ka kelenya ko ye. Les accords à négocier Bɛnkan minnu bɛ yen ni kuma ka kan ka kɛ olu kan. intéresseront particulièrement les domaines économiques, sociaux et culturels. O bɛna taa ka o ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya na bolofaraw ma minnu bɛ sɔrɔ kofɔ hadamadenya ani lɔnni kofɔ. Étant bien entendu qu'ils sauvegarderont les intérêts du Mali, A jɛlen don k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fɛnw ye minnu bɛ Mali ka nafa kofɔ. et ne compromettront nullement les objectifs politiques que nous nous sommes proposés d'atteindre. Wa a tɛna kɛ sababu ye abada kuntilenna minnu bɛ yen politikiko sira fɛ ka o don kunpalan na, o kuntilenna minnu ni an ye o di an yɛrɛ ma ko an na o kuntilennaw sɔrɔ. Ainsi donc, O cogo la,
l'action de mon gouvernement sera dominée, orientée par notre option politique. Neka fangaka tagabulu aka baraketa ona nyesi wa afamba na tafena ka nyesi josenko ma politiko na srafe. Toutes les mesures tendant à resserrer davantage les liens de solidarité entre la République du Soudan et la République soudanaise seront recherchées et appliquées. Wa beta fena ninka anyesi siraw masra munu ni obenywande men kofo ka anyesi Sudan jamana ani République soudanaise o jamana ni ngonche o siraw uluna nyini ninka tlafena ko lu walea. Monsieur le Président, mes chers collègues, mbalmake nyemgo ani mbarake nyogon kanunew. Le Mali est une fédération d'États. Mali okoni jamanaye mi frangon kan jamanaye. Il a ses compétences propres, les États ont les leurs. Son domaine en matière de gestion est assez limité. Aka ketaou anaka seko jelumbe ay. Aka marali bolofara oye fanyi fami ni obenendu. Il est donc certain Ola ajelendu. que son souci d'harmonisation de l'action du gouvernement Ko hakilna mimbe ala walsa ka fanga ka bara ukaseka ulu bereben kulu ulatani nyonye. pourrait l'amener à jouer le rôle de cerveau qui suggère sans commander, d'aiguilleur qui indique sans diriger. Il serait en quelque sorte une usine à confection. Obina ke sababu ama aka joro jonjon ka ota joro jonjon mi dlani osraye ko ulabeni srai mimbe kelenya matrafali kofo. Dans le domaine économique, les idées directrices de la planification pourraient être arrêtées en commun. Sorata fanfan hakilna fanfan de be ni obeta like bolo dalila o hakilna bela jelen jebeke ko latige nyuwa fe. Car il est impensable que chaque État établisse son programme Obina ke nyemgo fe wa jamana be kelengelembe aka programme labe en ignorant celui du partenaire. Il est essentiel que le Mali ait une économie stable, cohérente et dynamique. nga ademembaga ye mi abake inafo ate utaire kalama ola abe ben chugo bela jelena ko malika sorobulo mi ni o baskilendu mi be ben akataga bulo ma galabu be mina. Cette économie reposera surtout sur le paysanat, qui groupe environ 90% de la population. O soro o be sinsin fami kan krangraniana o ye chikala uye o chikala olu ye jamana kono don kemesra bikono bonyon ko ye. Et représente le plus gros support d'une industrie moderne. Ale koni Josen belebele mi be talike industrie ne usine so bawu olu bulo da chogoyi. Par la coopération et la modernisation agricole. Kada kan dafa nyogonya ani chike la croyali. Il sera offert aux paysans les moyens lui permettant de relever son niveau de vie. Chogonya bina di chike la uma mi se ka sababu ye ka do fara uka sorokan. Et de satisfaire les obligations d'une évolution sociale de plus en plus accélérée. Ani walsa hakilna munu be ni obeta like yiri walila moya nasrafe wala nyini ulu bela jelen ka se ka sabati ni oye fanye fami ni obeka telia bi katafe. Une action d'une telle envergure exige la rigueur dans la gestion du bien public. Kewale mi ni obe awajibia furba fem marali fami o marali ka ke jelenya konana. Mon gouvernement ne couvrira aucune malversation, bien au contraire. Neka fanga atana na son ngana munam ko fanshima nga obe ko fere ana kele foga sa dana. Dans le domaine de la fonction publique, furba barako nasrafe des mesures particulières inciteront les agents à comprendre tagabulo jonjon ona ke sababu ye furba barakela u fe u ka famyalike qu'il représente des rouages indispensables de la vie de la fédération. Ko u kelendo frangon kan kulu in fédération ko u beka u ka nyenamaya de nonabla kenekan. Et qu'ils doivent s'élever au niveau d'une conscience nationale. Ukaganka uyere korota ka nyasi nganyami kundama biti jofo jabanaka kundamala. Ils seront les tout premiers à subir les sacrifices que nécessite la conquête de l'unité et de l'indépendance africaine. Kilinya be fenfen wajibia baraketa fenfen wajibia olude nake omgo follow ye ka uke mimbe laban ni farafinaka yerema horonyai. Les libertés syndicales seront respectées. Kanabla kola la faciliton kunda no e syndicat kundae oluna labunya oluna labato. Mais leur exercice Nga o barakeli ne devra pas être source de troubles sociaux compromettant l'économie du pays. Otuna seka ke sababu ye kanani nyagami unye ka mangana wuli hadamadia nasrafe jamana kono mimbe ka sababu ye ka jamana ka soro ere ko segin kofe. La force d'un État autonome Fanga mimbe jamana mimbe aire ka ko nyanabo aire yi réside en la stabilité de son régime. O bamba nende don aka fanga o basigi chugola.
en l'orientation donnée à son administration sur laquelle il doit pouvoir reposer en toutes circonstances et en la capacité de travail de ses citoyens. Ani kuntlena min bɛ ta k'a di a ka foroba baara ma foroba caman o min kan tuma bɛɛ lajɛlen na sinsin ka kan ka kɛ o kan a ka jamana kɔnɔdenw fɛ ani seko min yɛrɛ fɛnɛ bɛ olu jamana kɔnɔdenw na. Il nous faudra donc d'une part o la a wajibiyalen don an ma fan dɔ fɛ réduire sans faiblesse les féodalités, ka dɔ bɔ laadala kuntigiya fanga juguw la. toutes les féodalités attachées à des intérêts particuliers. Laadala kuntigiya jugu fɛn fɛn de bɛ yen ni olu sinsinnen don yɛrɛ nafa jugu olu kan. D'autre part, fan dɔ wɛrɛ fana fɛ faire assumer les responsabilités du commandement min ye ɲɛmɔgɔyaw ye o ɲɛmɔgɔya o ka se ka ɲɛnabɔ cogo jɛlen na et de l'administration du pays ani jamana yɛrɛ maracogo par des hommes pour lesquels o ka kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu l'épanouissement du Mali est un apostolat. Mali ka yiriwali ye minnu haminanko ye. Enfin, laban na le travail doit être un dogme sacré. baara o ka kan ka kɛ fɛn senuman ye. Aucun pays ne peut vivre et se développer jamana si tɛ yen min bɛ se ka ɲɛnamaya ni ka tila ka yiriwa uniquement avec les apports extérieurs. ka ɲɛnamaya ni kɔkan dɛmɛni dɔrɔn ye. Nous devrons compter avant tout sur nous-mêmes. fɛn bɛɛ la fɔlɔ an ka kan ka an wasa don an yɛrɛ kun de la k'an jigi da an yɛrɛ kan. Exploiter judicieusement toutes nos possibilités. ani cogoya minnu fana bɛ an bolo k'olu la baara k'a ɲɛ. Pour atteindre cet objectif, walasa ka o kuntennaw sɔrɔ u ka dafa. il nous faudra raffermir notre volonté de sauvegarder notre fierté et notre indépendance. wajibi don ŋaniya min bɛ an na an k'o ŋaniya la sinsin an ka yɛrɛma hɔrɔnya ani ɲagali min bɛ an na an yɛrɛ kun ta fan fɛ fo an ka se ka o matarafa k'o ka to an na. Vivre d'abord du pays en réduisant notre train de vie. ka ɲɛnamaya cogo la cogo min ni o de ye ka dɔ bɔ an yɛrɛ ka makama la ɲɛnamaya kɛcogo fɛ. Une économie organisée sɔrɔ min ni o labɛnnen don. et relativement libre exige avant tout une consommation à caractère national. min ni a kanabilalen don cogo dɔ la walima cogo wɛrɛ fɛ o bɛ a wajibiya fɔlɔ mɔgɔw mako k'o ye fɛn minnu ye fɔlɔ u ka makaran jamana kɔnɔ. D'autre part, o hakilinaw dun la dun. dans la mesure où les Maliens et les Maliennes k'a ye k'a fɔ ko mali cɛ ani a muso seront d'accord avec nos objectifs, ko olu na sɔn an ka kuntɛnnaw ma. seront enflammés par nos modèles, ko an bɛ kuma minnu fɔ ko o na taa mɛnna u dusukun na a na diya u ye fo ka taa fɔ a to ten. ils seront facilement et rapidement mobilisés, a na nɔgɔya u la bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli u la ka jɔ sans contrainte, ka taa sɔrɔ u ma karaba pour la construction de la patrie. walisa u ka jamana ka jɔ. Il faudra que du Cap-Vert à Kuchala, de Picasso aux frontières algériennes, l'amour du travail enfièvre tous les citoyens, permettent d'abord d'étayer l'action du gouvernement du Mali, des gouvernements du Soudan et du Sénégal dans le domaine de l'équipement et ensuite d'accélérer le développement économique de notre fédération. wajibi do k'a daminɛ katidɛri ma ka n'a bila kucala la k'a daminɛ sikaso ma fo ka taa se ani alizeri jamana dancɛ ma ko baara kanu o ka don fasodenw bɛɛ lajɛlen dusu la o bɛ kɛ sababu ye fɔlɔ ka mali fanga ka baara k'o senkɔrɔma tintin fanga min bɛ sudan ani senegal minɛnkunbakow nasira fɛ ani an ka fédération o ka yiriwali sɔrɔko nasira fɛ ka o sen teliya. Il faudra dominer les particularismes et égoïsmes locaux conséquences de la loi cadre au point de pouvoir les exploiter au profit du Mali, la patrie retrouvée. fɛn minnu ye yɛrɛ kow ye ka na se ɲɛngoya kow ma an ka sigidaw kɔnɔna na an ka kan ka tɛmɛ o kow bɛɛ kan wa ni o de kɛra kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min ni o bangena sariya la min bɛ wele ko loi cadre walisa ka se ka an bisi walisa ka se ka olu labaara mali ye faso sɔrɔlen kokura. Messieurs les représentants, n balima nɔnabila cidenw vous nous avez fait confiance. a ye dannaya da an kan. Le gouvernement ne faillira pas de sa mission baara min kalifalen bɛ fanga ma a tɛna na dɛsɛ o la pour que vive et prospère le Mali. walisa mali ka ɲɛnamaya mali ka yiriwa. À cette tâche exaltante nin wagati jɔnjɔn in kɔnɔna na qui conditionne l'avenir de notre pays, min bɛ taa ka ɲɛsin an ka jamana siniɲɛsigi ma je convie les hommes et les femmes, n bɛ welekan lase cɛw ani musow ma les jeunes, sifinw forces vives et à venir du Mali, n'o olu ye fanga ɲɛnamaw ye ni u ye jamana siniɲɛsigi ye les travailleurs, baarakɛlaw avant-garde des masses organisées, maa minnu ni olu bɛ kulu olu ɲɛfɛ kulu minnu labɛnnen don engagés dans la lutte pour l'indépendance nationale, minnu ni olu sen donnen don kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ tali kɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya la les paysans, cikɛlaw les éleveurs, baganmaralaw
dont les convictions, une fois assises, sont inébranlables. Olu munu ni fɛn minnu bɛ olu yɛrɛ dusukun na ni yɛlɛma cogo tɛ u la ni bɔ cogo tɛ u la. Bref, dakurunya kelen na toutes les couches sociales. Mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ k'a fɔ k'olu ye sigida mɔgɔw ye. Pour que notre Mali, walasa an ka Mali, leur Mali, olu ka Mali, soit par son rayonnement, la renaissance du Mali des 13e, 14e et 15e siècles. De ce Mali, témoignage de la puissance noire. O ka se ka kɛ a manamanatɔ fɛ Malikura o bangeni na Malikura min ni o bɛ tali kɛ fagarɔkɛ 13nan 14nan ani 15nan na n'an ko ma ko 13e 14e 15e siècle. O Mali ni o ye farafin ka sebaya yɛrɛ tamasiyɛn ye. De ce Mali organisé et de réputation mondiale, alors que les nations dominantes aujourd'hui par leur civilisation était encore berceau. Ani Mali min ni a labɛnnen don ni o tɔgɔ ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ ka taa sɔrɔ jamanaw bɛ yen bi ni se bɛ olu ye ni o wagati y'a sɔrɔ o jamana ninnu minnu ni olu bɛ k'u ka somɔgɔyaw kofɔ bi olu kɔni tun ye jamana ye ni olu tɔgɔ yɛrɛ tun tɛ fɔla o don tɛmɛnenw kɔnɔna na. Voilà, mes chers collègues, a filɛ nin ye n baarakɛɲɔgɔn kanunenw, brièvement présenté, dakuruɲɛ dama dama na ɲɛfɔliw kɛlen sans nuance aucune, ka taa sɔrɔ a ma wolomali kɛ, sans équivoque, ka taa sɔrɔ mankan ma ye a la sɔsɔli ma ye a la. l'essentiel du modeste programme tentant réaliser mon gouvernement. baara bolodalen fitinin min yɛrɛ bɛ yen ni fanga b'a fɛ k'o waleya. Les difficultés internes, gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye kɔnɔna gɛlɛyaw ye. les attaques sournoises ou ostensibles des adversaires du Mali, maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ bingani kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin Mali ma. ne nous ferons pas de l'action à mener pour atteindre nos objectifs. olu tɛna na se ka an bɔ an ka sira kan sira min ni an b'a fɛ k'o taama walasa an ka kuntilenna ye min an ka se k'o sɔrɔ. C'est-à-dire o kɔrɔ ye ko la réalisation de l'unité et de l'indépendance africaine, o ye farafinna ka kelenya ani a ka yɛrɛma hɔrɔnya waleyali. la construction d'une grande nation africaine fière de sa liberté et de sa prospérité, ka jamana belebele jɔ farafinna tɔgɔ la min ka yiriwali a n'a ka kanabilali b'a yɛrɛ bolo, associée à la France min faralen bɛ Faransi kan, et qui, o min nourrie à l'humanisme français et réhabilitant l'humanisme africain, permettra le rayonnement irrésistible de la culture franco-africaine. o min labalora ni Faransi ka hakilina ye wa farafinna ka hadamadenya bɛ min na o bɛna kɛ sababu ye manamanali min ni cogo tɛ a la ka o lase nin kulu in ma min bɛ Faransi ani farafinna kofɔ. foli an b'a di kanubaw ani lamɛnbaw olu bɛɛ lajɛlen ma. an sera ka minnu fɔ dakuruɲɛ dama dama na ka ɲɛsin Modibo Keyita ka laseli ma, laseli min ni a nana kun'o kɛ wasadenw olu ɲɛkɔrɔ Fédération du Mali o sigili la Modibo Keyita yɛrɛ kɛli o ɲɛmɔgɔ ye n'o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1959 o kungo kalo o tile fɔlɔ ye n'an ko ma ko 1er avril 1959 o kun ye nin kuma bɔr'u la Abubakar Kamara numéro 1 Maïden